nana kuma minnu fɔ bi o ye président de la transition tɔgɔ la le colonel Assimi Goïta ani gouvernement bɛɛ tɔgɔ la k'a fɔ denmisɛnninw minnu bɛ DEF passé bi ko Mali bɛɛ bɛ k'u lajɛ bi gouvernement nana ministre naani de nana ni premier ministre k'u fo k'u encourager k'a f'u ye ko Mali avenir o ye olu de ye u kan k'i jija u ka passer ministre naani nana ni premier ministre ye mais région kɔnɔ ministre bɛɛ taara Mali région bɛɛ la bi région bɛɛ la à 8 heures ka fo Kidal maintenant ka fo Kayi les ministres sont en train d'ouvrir les enveloppes pour les examens. C'est aussi une première fois depuis des années que cela se fait. Ça montre clairement kabini san caman o ma deli ka kɛ o ka bɔ Kidal maintenant ka Gao ka taa fo Kayi examen ka kɛ tile kelen kɔnɔ gouvernement membre ka se yɔrɔ bɛɛ la o ye taamasiyɛn dɔ ye o b'a yira ko Mali bɛɛ ka a yɛrɛ ta Mali bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan l'unité nationale la souveraineté de l'état malien état malien gouvernement ka fanga ka jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la o de bɛ yira ka message wɛrɛ fɔ ka adresser l'école karamɔgɔw la k'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que u ye cɛsiri min kɛ pour que examen in ka se ka kɛ à temps a mɛnna o ma kɛ Mali la donc n k'u fo a la administration scolaire ministre n'a ka collaborateur bɛɛ a ka cabinet DECABU l'école karamɔgɔ ani surveillant n y'a f'u ye yan olu de examen ka réussi a bɛ ça dépend mɔgɔ fila la minnu bɛ examen kɛ ani minnu bɛ surveillance kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ an bɛna cadre ɲuman sɔrɔ o cadre ninnu de bɛna Mali jɔ sini ne n'o message de fɔ président tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la Mali peuple bɛɛ tɔgɔ la k'a yira pour que ka Mali kura jɔ bɛɛ kan k'i ka baara kɛ sɔrɔdasiw bɛɛ kɛlɛ la école karamɔgɔw kan ka kalan kɛ école denw kan ka kalan kɛ k'u ka examen passer sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛ jagokɛlaw ka jago kɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ o de ye Mali kura fondation an b'o k'o de poser pour que transition in bɛ ban don min na maliyɛn bɛɛ i l'école karamɔgɔw i administration i écoledenw i sɔrɔdasiw i sɛnɛkɛlaw i baganmaraw i alimamiw maliyɛnw bɛɛ ka se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la transition ɲɛmɔgɔw u y'u seko kɛ ka Mali lataaɲɛ an b'o de kɔ ka Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma bɛɛ kan k'i ka baara kɛ o la i y'o de fɔ écoledenw ye pour que olu fana u ka passer DEF in na an na o encourage hakɛto b'a la